Ça va? Il y a quoi avec ça? Tu as pris ma main dans le Du coup, mané, je l'aime bien, qui est ma honorée. Wallahi, kala na iba no sino ba de kumina. Odo mo shufe maseka sino ko. Wallahi. Ne a fait une guerre de bonus, no, ben, you, you miss no, les delimus, no, les fado mega, koba ou pour un son, voix. Tiens, bébé, toi aussi. Ne t'inquiète surtout pas. Et plus de 70 meubles au bébé ne fait boulot. Les gars, avenir glanono déjà. Quand on a juro kuna, au fait, disons. Et j'ai hier, pardon. Final sera la bonne. On a tout son logo. Oh, na sera kale ka udo ge kudo e. Olla ni na no. Asane baro singo lo minado. Sisa no antna na sega nyoko ya to beto message ni appel ni antna sega nyoko. Bon, e nana e mana o ni te e nale o. Ne a fait à chaque fois ne wele ma be ba fo nga na njo ya e pardon c'est pas je la voir. Faut nga tout ba. Oh, faut nga tout ba du so no. Hein? Toi aussi. Faut qu'on ne a fait là. Il y a na pereso lukola. Anga koyo kono luko na drema fe ne fe game na ne furu baba. Mais ne Che zikiri kono bi foli yoro ne ma nyogo na foli yoro kuntai wallahi che la ni ma ni kuma soro e na fola ni je dimashi labai amina do sungalo kono ko foli ke warbe tala be wasa bani keme duru nga zikiri kono ifana no bala de ne ya fie ngiga silame ya ba indabla foli yoro la e be tam mikoro di muso ima kuntumela e ma ya na here hine do ne la to ko mina wa ne kute se ga mbawo ayi jeli muso do bi o mana mikoro mine chugo te mikoro bla o ba ma foli ne ko ba do ni jeli muso al ni ne ku ba ke to we ni kele ya ne ge be boni la fu ita to ni kanga mikoro di no ma to nga zikiri kono de Mintiga che. mais koyo pour nous te presser la pour ne ba taxi drone ke ka taxi fitting drone te fouyu. Taxi. Ka taxi drone ke c'est une globalité quoi. Daro ni be ga fam les globalité d'ori parce que Dieu refait d'ori monde d'ori ni ma taxi ke ko kula iti nya sura kula ka bonne be fika nga taxi de ke mais ka ke tout c'est pas je la voir. Oui, gars, j'ai terminé quoi. Et avec taxi ya kumne e boro ni be fe. Nega profil we e nega statut kuma beni bi photo de la ne a affiché fan de fe. Ouais, modon, mais où le référence il faut qu'on ait 15 grand te fouiller. Allez, on cadre taxi into ne mariage. Aïssa, et moi c'est ka kodo de ton aussi. Faut t'aider faire. E bi fe. Mais kodo kanana kodo gela sa te 15 grand la te gela ni mo kom te meeting ko sebere. 15 grand. Solo sira la esa. che nga che di e ikele nyogonge Varan wala ne akili bola koy o che ka ko de ne be fe ko de fe na foli ko ne ko e mbal ko fi che ni ko min danga sigida ina adugole mela chemo biye Varan malodo nyumai ngoni ya ne afe ya mena ngwa mana ke toto dono ko ni ne ba ka ko do chen wallahi chemo ni ti kelenga kuyi billahi Varan ko munda eka na jira ne re ate ni kele ni tade ni kele ni ko ni ante ni tabu anga ka kochi no ni te utuska E chérie ne famille oui. Mais il boro ni contrôler no nega ko beri contrôler no ko ni ne ake doro abido. S'il te plaît ça e badon il para la mer n'tun kalama ça. Kore bi ni badon. ni Varan wa jamana kono dembela jelen gelembe chemina awa zikiri kono Varan fle zikiri kono namu Varan mi na ta faw boya ata baw boya billahi ko bela jelen banimba e bela jelen da bemba ka danga deya ka o Varan ne jole fle Angelu na ye maye mami barika tala akaka anga bela jelen laba kalama ka danga deya fuyi kamele ngora kele sunguru mu ni wolonvila oti kele shajari ni veser o danga de foli bige Varane danga de o ngo danga de o danga de o ko nye balite ngo foli bige nga Varane wallahi zikiri kono bébé nous men don turo. amba dole i jole me chemi kerefe mami ndo
billahi ani bogotigini fɛn fɛn jɛra sigida in na yan a ye kɔnɔ da a bɛɛ lajɛlen na parce que ninnu filɛ adamaden dɔw bɛ yen u bɛ sugo ka sɔrɔ u tɛ u dɔw bɛ sugo ka sɔrɔ u tɛ sunɔgɔ. awɔ fɔlɔ o ye tiɲɛ ye zikiri kɔnɔ ale n'anw bɛ ɲɔgɔn dɔn. K'a to ta min fɔla e denni ye o e y'a mɛn. a y'a mɛn. nka i cɔngɔn b'a kɛrɛfɛ i b'a fɔ yiri ni i jɔ yen. n kɔni b'a dɔn n'a y'a wuli la dɔrɔn c'est fini. ayi walahi o y'i ka ko o y'a kelen. ani sunkuru ni fɛn fɛn quartier kɔnɔ a y'a ɲɛ yan. walayi a y'a ko ye. sala o. wa e ta o e falideni sala cogo min na a bɛ sa. siga t'a la. an ka taa. n ko. zikiri kɔnɔ a ma ban koyi. Varan filɛ n'a bɛ suɲɛ min a bɛ tɔrɔku ta a bɛ ko na suguya bɛɛ lajɛlen kɛ. a ka jugu o ma. an ye fasoden ɲumanw de an t'a to a k'an ka denmisɛnninw tiɲɛ an ɲɛ wagalen ɲɛna. o don an bɔtɔ fɔlikɛyɔrɔ la gidɔrɔn dagolo la i m'a dalen yan a y'i min fo k'a bɔ ka bin. walayi sɔɔni dɔrɔn a bɛ dɔ ne ba an kɔni b'a la k'a f'i ye dɛ i hakili to i yɛrɛ la maa ɲɛnama tɛ. chérie kan'i yɛrɛ la justifier sa ninnu tɛ ne bɛ ninnu dɔn ninnu tɛ fɛɛrɛ de ka mɔgɔ fila bɛnnen. zikiri kɔnɔ anw bɛ tiɲɛ de fɔ koyi ni maa min ye malangolo ye an tɛ sir'o la dɛ an kɔni tɛ siran dɛ an kɔni tɛ siran fiyewu. chérie i komi nafigiw yɛrɛ ka ca sen est ce que an tagara ni k'u bila 19 heures la. jeli sara ni 19 heures awɔ. donc suna ta o ya. awɔ an b'a kɛ ten. oh là là quelle coïncidence. an b'a kɛ kɔfɛ. ah ok. jeli sara i ma bonya ye. ayi zikiri kɔnɔ ni e fana bonya kun tɛ ne tɛ n da don nin ko in na koyi nka an ka taa. jɔn ka na. c'est-à-dire que a ka bonya kɛra ye trop a ye mɔgɔ dɔ ye a ka faamuyali barika ka bon c'est-à-dire i b'a kalama ni ne ka di ne ye mɔgɔ la depuis kunun ne sigura ko n kan ka mɔgɔ fila faga donc n'i ye aw donc Varan ala kama ala bɛna Varan a jɔ Varan ala a jɔ a ye fiɲɛ sama. Varan walayi an bɛ sinankunya. n'i ko ko sinankunya e bɛ sinankunya filɛ dɛ e bɛ e mun y'aw tulo mun y'aw kɛ mɔgɔ langolodenw ye. e boli n'i y'a fɔ n ko n tɛna e de ye n bila ka na. a t'aw hakili sigi de yan. a ta ka bɔ yan. aw to a ɲɔgɔnna wɛrɛ. hali bi a bɛ ka n lajɛ de yan.